Aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Euro wari miliyɔn 25 o de bɛna ta ka don mara cɛmabɔli baarabolodalenw dafɛ. Baarabolodalen minnu ni a nun donna san 2015 waati de la. Sigi dɔ kɛra mara cɛmabɔli baara ɲɛdɔnna ganaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Sigi min kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogoya min na ani kan ka boloda cogoya min na u jɛra k'o da yira ɲɔgɔn na. Usumani Sogore bɛ walawalali caman kan ɲɔ ko kun kan. Ni baara min lawulila ka se ka nɔgɔya don mara cɛmabɔli la an ka jamana kɔnɔ n'o ye programme d'appui à la décentralisation et à la réforme de l'État ye a sigira sen ka se ka dɛmɛ don marabolow ma u ka se k'u kunda sɔrɔ yiriwa ani dɛmɛ doli adamadenya ma u ka sigiyɔrɔw la kabini a labarali daminɛna san 2015 waati ani marabolo 3 de bɛ ka baara kɛ n'o ye Mopti marabolo Segu ka taa se Kayi ma Gao marabolo bɛna kɛ laban ye mun kan ka fara a kan musaka min bilalen do programme in ka bolo kan a ka se ka laɲiniw sabati o b'a kunda fo euro wari miliyɔn 25 kan n'o kan ka bɛn an ka sefa wari miliyari 16 ma ani tila ni a fanba kɔkɔrɔma donnen do ni Allemagne jamana ani Nazarala tɔnba Union européenne ani programme in labarali o b'a kunda san 3 kan Allemagne jamana tɔgɔ la u ka maa min y'u jɔyɔrɔ fa programme in ka ɲɔgɔn labɛnnen senfɛ o ye a jira a ka kɔrɔfɔw la ko Allemagne jamana ye dɛmɛ mun kɛ Mali ye a ka mara cɛmabɔli baaraw la o b'a jira k'a fɔ Allemagne jamana a bɛ Mali dɛmɛbaga jɛkuluw cɛ la wa a n'u b'a jigi fɛnɛ k'a fɔ dɛmɛ mina kɛ sababu ye ka nɔgɔya don gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔyanfa o tɛmɛnen kɔfɛ dɛmɛ in ka kɛ sababu wɛrɛw ye ka se ka dɛmɛ don bɛnkansɛbɛn bolonɔbila min kɛra o lawaleyali la teliya la togoya mina bɛɛ ani basigi ka don jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minisiriso min ka baara bɛ ɲɛsin mara cɛmabɔli ma o gafesetigi secrétaire général ale ye hakili jigin kɛ programme in ka laɲini kumaba dɔw la o sira ka a kɛra sababu ye ka nafolo baaracogo nɔgɔya jamana fanga ani marabolow ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛtaga ani sɔrɔ yiriwali sinsin marabolow kɔnɔ ni jamana mara kɛcogo ɲuman hakilinaw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ programme walasa a ka laɲiniw ka se ka sabati jɛkulu 2 sigira a kɔnɔ n'o ye comité technique de politique ani comité d'orientation politique. Jateminɛ jɛkulu min sigira Algérie bɛnkan sɛbɛn jateminɛli a n'a kɔlɔsili baaraw kama olu ka lajɛrɛ ta ko 13nan o kɛnɛ sigira sigi in senfɛ kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan o ye k'a lajɛ de lajɛrɛ 12nan senfɛ laɲini min ni a bɔra ka bin kɛnɛ kan ni ka dayira ɲɔgɔn na k'a lajɛ k'olu don ba la Musa Fɔnba bɛ walawalali caman kan ɲɛ ko kun kan an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Bɛnkan min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ sigi min ɲɛsinnen kun do bɛn ni basigi sinsinni mɔ an ka jamana kɔnɔ o jateminɛ jɛkulu ni u kama ko comité de suivi de l'accord pour la paix et la réconciliation o ka lajɛ 13nan kɛnɛ sigira senga an ka jamana kɔnɔ dakun kun ye fɛn minnu ye o ye laɲiniw minnu ni olu kɛra sigi 12nan senfɛ o laɲiniw ka se ka don bala jɛkulu mangani min bɛ yen ni u kama ko sous comité ni o ɲɛsin bɛ politiki ko ani fanga bonda kow mɔ o ye hakili jagabaw minnu kɛ ka gafe minnu kɛ olu ka lajɛ ka hakili don olu la k'olu fɛsɛfɛsɛ mamena ni lajɛ in bɛ taa kunjɛ jateminɛ jɛkulu ɲɛma ni o bɛ Algérikaw ka lasigiden bolo an ka jamana kɔnɔ ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka jira k'a fɔ bi bi in na ɲɛtaaba bɛ ka kɛ Algérie bɛnkansɛbɛn waleli la nka u ka laɲini ye fɛn min ye bɛnkansɛbɛn kɔnɔ kumaw kɛn bɛ ka fɛn minnu fɔ olu dɔ waleyali ka teliya o dɔ ye mécanisme opérationnel de coordination ye u k'a ma ko MOC lakana jɛkulu bolofara do ani patrouille mixte o ye jamana lakana tigilamaw ani kulu maramafɛntigiw minnu n'an jɛra k'an dɛgɛnɔ bila bɛnkansɛbɛn la an bɛ jɛ ka munumunu zaliw minnu kɛ ka se k'an ka jamana a kɔrɔyanbaw lakana o fɛnɛ ka sigi sen kan comité de suivi ma ɲɛma Algérikaw ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ a ko bi in na maire sigi kalataw minnu ni olu kɛra o ye alhamdulilayi ye fɛn min dora sa o ye de maire sigi kalataw ma se ka kɛ marabolow minnu na sigidaw minnu na ka autorité intérimaire sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkuluw coko o yɔrɔw la diɲɛseregɛnani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ma ɲɛma min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ u kɛn bɛ ka baara dɔw boloda ni ka jɛkulu dɔ fɛnɛ sigi sen kan min ka baara fɛnɛ bɛna ɲɛsin jateminɛ dɔw ma yɔrɔw minnu bɛ ni olu ɲɛ ka misɛn ka lajɛ k'olu ferekelen bɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna mécanisme opérationnel de coordination mɔku jɛkulu in o bɛ se ka sigi sen kan cogo min ani sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkulu autorité intérimaire o fɛnɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min a ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni Mali jamana ɲɛmaw ka bonya ani u ka karama de ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minisiriso min ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow ma barisabu ka da kan ko in bɛ o ka bonya de kɔnɔ ani minisiriso min ɲɛsin bɛ lakanako ma a ko wa o minisiri filaw bɛɛ lajɛlen kun bɛ olu ka nin lajɛ 13nan in fɛnɛ
jateminɛ kɛnɛ kan comité de suivi ni o ye Algérie bɛ ŋanzɛbɛ waleli jateminɛ jɛkulu ɲɛma ye Algérikaw ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ a ko gwɛlɛyaw n'a ta bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka sabu kɛ mécanisme opérationnel de coordination MOCU sigili ye senga ani munumunuzaliw minnu bi jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana lakana tigilamɔw ni kulu maramafɛntigiw fɛ ni u kama ko patrouille mix dakuru ɲɛ kelen lakanako ta fa o gwɛlɛya min bɛ Algérie bɛ ŋanzɛbɛ kɔnɔ a waleli la k'o n'a ta bɛɛ ko ɲɛtaabaw bi fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko ADP Maliba u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan tarata don quartier du Fleuve la u ka fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ dagayɔrɔba la kunnafoni di kɛnɛ min sen fɛ u y'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni kalata ye min bolodala Mali jamana kɔnɔ novembre kalo tile 20 ni o ye sigida kalata ye Amadu Kamara Seduɲare olu de tun bɛ kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la an ka sɔrɔlen ninnu lamɛn ka kɛɲɛ ni kalata minnu na bɛnna an ka jamana kɔnɔ kalo tile 20 san 2016 n'o ye nagakɔrɔ kalafitaw ye élection communale o kadara kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulutɔn min bɛ yen n'o ye ADP Maliba ale kɔni y'a ka nisɔngoya a n'a ka dusumangasa k'o yira ka kɛɲɛ ni kɛwale jugu dɔw ye ADP Maliba y'a ye k'a fɔ an dusuma kasara kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ kalafili min kun kan ka kɛ malidenw ka wulikajɔ ye ka danayamɔgɔw suganti ka maa ladiriw suganti maa minnu bɛna an ka kominiw marabolo o ɲɛmɔgɔya ta donc o hukumu kɔnɔna la ADP Maliba y'a ka dusuma kasa yira ka jira k'a fɔ an ka jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔna la bi politiki bonakun kan mɔgɔw de kan ka sɔrɔ mɔgɔ minnu ye maa ladiriw ye mɔgɔ minnu ni jamanadenw ka danaya bɛ daw kan ni kala bɛ fili u ye danaya ni ladiriya kɔnɔna la u ka kan ka jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ faso koɲɛw ɲɛnabɔli la u ka kan o sɔrɔ olu dun ye fɛnw ye fɛn minnu n'o bɛ lagosi se an ka jamana danbe ma a bɛ lagosi se an ka démocratie ma ADP Maliba y'a yira k'a fɔ o gɛlɛyaba minnu kɛra olu kɛra sababu ye jamanadenw u ma danaya min kun kan ka sɔrɔ baara kɔnɔ u m'o sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ kalafili tɔ tolen ni tile 6 ye jamana minisiri bɔra k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ ni sariya ye sariya sen min ni o bɔra ka bin k'o bɔ sen kan ka sariya sen kura bila sen kan ni jamana ɲɛmɔgɔba y'i bolonɔ bila a la k'a dankɛnɛmaya journal officiel kɔnɔ o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ADP Maliba y'a ye i n'a fɔ kalafili mɔgɔ kɛra sira ye jamana kɔnɔ ani politiki tɔn bɛɛ lajɛlen hali minnu bɛ fanga la olu ka tɔn bɛɛ kɛra sere ye k'a fɔ ko nafolo kasabi de bɔra k'a kɛ ka adamadenw k'u ka danaya san nin kalafili in na bɛɛ kɛra sere ye k'a fɔ ko kalafili sɛbɛnw olu tun bɛ n'o ye bulletin o votelen tun bɛ mɔgɔw bolo u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ladon bureau de vote kɔnɔ bɛɛ kɛra a sere ye k'a fɔ hali commune de la encore jaabiw bɔlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw tila k'a yira k'a fɔ ko voix 1000 ani kɔ o kun sonyɛna kun taraki k'o bɔ dɔw bolo k'o fara dɔw ta kan bɛɛ lajɛlen kɛra seere ye k'a fɔ mɔgɔ 10 hakɛ o de bɔnɛna nin na sɔrdasi ani an ka minnu tɛ finitigi ye olu ye nin élection in kɔnɔna la an bɛɛ kɛra seere ye k'a fɔ an ka marabolo 60 ani kɔ kalafili ma se ka kɛ olu kɔnɔ sariya sen min dun sen kan ni collège électoral convoquera o t'a yamaruya k'a fɔ ko kalafili ka kɛ jamana fan dɔ la ka fan dɔ to yen o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana fan caman bɛ yen Gawo b'o la Tombouctou bɛ o la commune 2 b'o la commune 1 b'o la ani yɔrɔ wɛrɛw olu bɛ sunɔgɔ n'u ɲɛ kelen de ka sababu kɛ bɛn ma kɛ olu ka jaabi kan parti baw bɛ ɲɔgɔn na yen a mɔgɔ si t'a dɔn min bɛna bɔ o la ADP Maliba n'ale ye fanga ɲini jɛkulutɔn ye n'a bɛ fanga sɛnɛmatɔnya la an bɛ waati min na i ko bi a kɔni y'a yira k'a fɔ kalafili ninnu senfɛ olu ye conseiller 200 ani maire 10 ɲɔgɔnna sɔrɔ wa u ye cɛbɔ kɛ commune 187 ɲɔgɔnna na Mali jamana kɔnɔ Amadu Aya Sanogo ale de ye fanga dafiri san 2012 waati la novembre kalo tile 30 Amadu Aya Sanogo ani a ka mɔgɔ a nɔfɛmɔgɔ 17 olu de ka kiriw dayɛlɛnna Sikaso marabolo kɔnɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali caman kan y'o ko kun kan arabadon novembre kalo tile 30 an ka jamana marabolo sabanan ni o ye Sikaso ye Amadu Aya Sanogo ale min ye kafo jaso an ka jamana kɔnɔ san 2012 ka fara maa 17 wɛrɛw ka olu ka kiriw bi dayɛlɛ maa 17 minnu ni Amadu Aya Sanogo ni sigasigana ta bɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ an ka bererojiw minnu dununa ko u nɔ bɛ sɔn ka ye olu tununi na kiri in sigi kun de ye ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bugu natigɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kiri ɲɛmaw olu ka baara bɛna kɛ fɛn min ye o ye k'a lajɛ maa 10 ani maa 8 ninnu na diɲɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ni mun ye bereroji 21 ninnu dununi na wa Amadu Aya Sanogo n'a nɔfɛmaw u ka kiri min bɛna sigi sen kan novembre kalo tile 30 in a ɲɛsinnen don o de bugu natigɛli ma nka k'a fɔ de ko k'a fɔ jaso kɛra san 2012 ni o ye coup d'état ye ko a wele kun y'o ye o sen dɛrɛ Amadu Aya Sanogo
sariya kɛmɛ ka fɛn min fɔ ni o ye san saba i ka se ka lasago ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o dafara n'a tɛmɛn'o ka bɛɛ o ye baara tagabolo ni sariya fɛnɛ kɛlen ye ka ɲɔgɔn sɔsɔ o de kosɔn an ka jamana kiiri ɲɛmaw ye a lajɛ ka kiiri in sigi sen kan ni kiiri ma sigi sen kan o b'a jira k'a fɔ ani bilali de ka kan ni nin kuma in dɛmɛna parke ni o ye procureur ka yɔrɔ ye maa min ni kiiri ɲɛma don jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la ale ye waati boloda k'a fɔ kiiri bɛ sigi sen kan ka bɛn ni nin ye nka Amadu Aya Sanogo n'a nɔfɛmaw u ka lapasabaw ni o ye avocaw ye olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ ko bɛnbali caman de kɛra Amadu Aya Sanogo ko lahala la wa kiiri min dayɛlɛtɔ filɛ nin ye u ka laɲini de ye ka jira k'a fɔ u b'a fɛ kiiri in ka bɔ a mɔni ka bila waati wɛrɛ la kiiri in kɔni bɔra Bamakɔ ka taa ni a ye Sikaso gwɛlɛya min bɛ yen o de ye k'a fɔ Sikaso kiiribulon ka dɔgɔ o kumana a bɛna wajibiya kiiri ɲɛmaw ma u ka lajɛ ka kiiribulon bila Sikaso ni ka taa ɲajɛ kɛ so min ni o bɛ Sikasokaw fɛ yen ka taa kiiri in sigi sen kan ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ araba sɔgɔmada yan b'a kɔni fɛ min ye lakana tigilamaw ye olu kɛn kun bɛ ka lakana sabati fa bɛɛ kunnafonidila kun bɛ t'i jɔ maa kɛmɛ na lapasabaw kun bɛ taa maa mugan ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn kun bɛ ka labɛn sabati ka ban o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ walawalali k'a ɲɛ o fana ko kun kan Kolowarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo furumuso Simon Gbagbo tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 29 ale ka kiiri min bɛ sen na a dayɛlɛla ko kura don dɛmɛnenw na Simon Gbagbo Laurent Gbagbo furumuso ale min ni sigasigana ta bɛ ka ɲɛsin a mɔ k'a fɔ kalata kɔfɛ manga senfɛ min kɛra a furukɛ Laurent Gbagbo ni Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ san 2010 ni 11 ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ n'a kɛ ɲanguma ka hadamadenya buruja walew ni falindo kɛ baaraw kɛ a n'a ka lapasabaw kun banna ka ye kiiribulon kɔnɔ ka sabu kɛ u b'a fɛ maa ɲɛma bɛ maa ɲɛma la olu dɔw ka ye kɛnɛ kan o maa ɲɛma dɔ ye Guillaume Soro ye Kolowarikaw ka wasabulon ɲɛma bi ani général Philippe Mangu Gbagbo tile la maa min kun ye surasiya yɛrɛ ɲɛmaba ye tarata don novembre kalo tile 29 tɛmɛnen tuma min na ni kiiribulon kɔni dayɛlɛla kɔrɔfɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ Gajana Simon Gbagbo ka lapasabaw ani jamana ɲɛmayaso ka nɔnabila ni ɲɔgɔn cɛ kiiribulon kɔnɔ ni o ye procureur ye fo a kɛra sababu ye Laurent Gbagbo furumuso Simon Gbagbo ale min ka kuma man diya kiiribulon in kɔnɔ kabini kiiriw dayɛlɛla ni zen a ye dɔgɔyama kɛ kiiribulon kɔnɔ barisabu ka d'a kan a y'a jira k'a fɔ a ko tɔ bɛ ka kɛ ɲɛdon de ye n'a y'a ja a ye minɛ a kan datugu nka ka mafiɲɛ ya wale kelen ka n sɛgɛ ni manamanako ye o nege tɛ n na o yɔrɔ bɛ Simon Gbagbo a ka lapasaba min bɛ wele ko maître Rodrigue Kadaje olu sina ka o kunda bɔda ka ti Simon Gbagbo n'a ka lapasabaw yɛrɛ kɔni bolo ale ka kiiri tɛ se ka jalatigɛ fiyewu fo wasabulon ɲɛma bi Guillaume Soro o ka ye kɛnɛ kan Philippe Mangu surasiya ɲɛmaba kɔrɔ o ka ye kɛnɛ kan nka kiiribulon fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ Simon Gbagbo n'a ka lapasabaw ka o laɲini o min y'o ye ka nin ma kofɔlen ninnu wajibiya ka na ni u ye kiiribulon kɔnɔ ko o se tɛ olu ye kabini o de kɛra sa Simon Gbagbo ka lapasabaw sina ka jira k'a fɔ olu kɔni zen dɔrɔn bilen Simon Gbagbo ka lapasaba dɔ bɛ yen min bɛ wele ko maître Mathurin Dirabu ale ko ni kiiribulon ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna tulonkɛ de daminɛ olu kun b'a fɛ de ni ka kiiri in ka labɛn cogo bɛɛ lajɛlen la walasa yɛlɛɲani dɔw ka se ka ye ni olu ka ŋaniya ɲumanya ye ko nka ko ni kiiri ɲɛmayaso bɛ ka taa ni nin cogo in ye k'u bɛɛ lajɛlen n'u kolobo kalaba a ko da fɛ sa don nataw la sa ma b'i yɛrɛ ɲininka fɛn min na Simon Gbagbo ka kiiri in dɔ bɛna kɛ a n'a ka lapasabaw kɔsa de wa wali kelen a n'a diyagoya lana i n'a fɔ sariya kɛmɛ k'a fɔ cogo min ka lapasaba dɔw ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u bila a ka bolo ka kiiri in dɔ tigɛ sa wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ Ameriki jamana kɔfɛ nansaralatɔnba Union Européenne fɛnɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ olu yɛrɛw b'a fɛ ni ka Congo Kinshasa maa ɲɛma bɛ maa ɲɛma la ka jalaki dɔw bi olu kan ni ka sɔrɔ ka gɛrɛndɛ siri u la u kɔfɛ min ma ko sanction ciblée ko barisabu ka d'a kan ko maa ɲɛma ninnu caman bɛ yen sigasigana ta bɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ kɔsada in na maaw ye wulikajɔw ni nisɔngoya taamaw minnu sigi sen kan ni maaw lajabara a senfɛ ka dɔw bɔnɛ a nin na ko u nɔba bɛ se ka ye o kow la Ameriki jamana kɔni y'a ka jalakiw ta ka ɲɛsin u ma ka ban desanburu kalo tile 12 nata nansaralatɔnba Union Européenne a ma ɲɛmaw bi fara ɲɔgɔn kan ni ka jateminɛ kɛ maa 5 de tɔgɔ bɛ u bolo Congo Kinshasa maa ɲɛmaw la u b'a fɛ ni ka gɛrɛndɛ ta ka minnu sɛgɛrɛ ni o ye sanction ye o maa ɲɛma 5 la sababu bɛ minnu ni Ameriki maa ɲɛmaw ye olu kɔni njalaki ka gɛrɛndɛ ɲɛsin u ma ka ban polisiya ɲɛma Congo Kinshasa ni o ye Célestin Kayama ye ani Congo Kinshasa lakana dagayɔrɔ min bɛ wele ko première zone de défense de l'armée congolaise o ɲɛma Gabriel Amisi Kumba ka taa se polisiya ɲɛma kɔrɔ ma John Nanumbi ninnu maa sababu Amerikikaw ye gɛrɛndɛ min siri u la ni nafolo yera u bolo Ameriki jamana kɔnɔ warisow la bɛɛ a bɛ labalan u k'a ma ko gel des avoirs
jamana ɲɛma Joseph Kabila masurnama saba nunu ma fila wɛrɛw fɛnɛ bɛna fara olu ka. O maa fɔlɔ o ye Agence nationale de renseignement maa min ni o ka baara ɲɛsinnen don wundulakaw ɲɛɲinini ma janbaw minnu bɛ tigɛ jamana kamɔ ni olu ka jɛkulu ɲɛsin bɛ o sɛgɛsɛgɛli ma o ɲɛma Caleb Mouton ani Joseph Kabila ka garde républicaine o ɲɛma Général Gaston Oga Uliunga Kampete nunu maa filaw bi fara maa sabaw ka kama kɛ 5 ye. Nazarala tomba Union Européenne maa ɲɛmaw bolo ni maa 5 nunu wulikajɔw minnu kɛra ka maa nanamasumaniw lajaba kuma min na ni u y'a jira k'a fɔ u b'u ka hakɛ ɲini ni nisɔgoya taama sigili ye senga u lajababa ko nunu de don. Burundikaw ka jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza ka kɔrɔsigi min ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma ni kwasada in na a porokotora janfa dɔ la janfa min kun bɛna kɛ sababu ye ka a se saya mɔ wele Ɲamitue sɛgɛsɛgɛliw minnu bɛ ka kɛ Pierre Nkurunziza n'a ka fanga fɛ kwasada in na u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi senga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisiya ɲɛmayaso ka jira k'a fɔ olu kɛmɛ ka jalaki ɲɛsin Rwanda jamana de mɔ o min ye u danjɛ bɔ ɲɔgɔn jamana ye ko barisabu ka da ka ko Burundi juguw bɛɛ lajɛlen ta bɛ kalifa minɛ yɔrɔ min na o ye Paul Kagame ka jamana de kɔnɔna ye ni o ye Rwanda ye polisiya babu sendigi ni o ye Pierre Nkurunziza ye ale ye kunnafoni di kɛnɛ min sigi senga a y'o de jira k'a fɔ Willy Nyamitue Pierre Nkurunziza ka kɔrɔsigi in borokotoli min kɛra ni a ka garde dɔ fara a senfɛ ko Rwanda kaw de ka ko labɛnnen don Burundi ka den minnu ma jɛ ni Pierre Nkurunziza ka fanga ye ni olu dɔw kɛmɛ ka taa bisimila minɛ ye ko olu dɔw de nana baara in kɛ a ko nka baara in fɛnɛ kun tɛ se ka sira sɔrɔ abada ni Burundi surasi dɔw fɛnɛ ka jɛ tɛ o b'a jira k'a fɔ Burundi surasiya kɔnɔ maa bɛ maa la hali bi olu dɔw kɔni bɛ Burundi surasiya kɔnɔ nka u ni Pierre Nkurunziza jamana ɲɛmaa juguw bɛ jɛla Rwanda yanfan fɛ polisilakaw ka babu sentigi k'a fɔ la a ko bibi in na ko surasi dɔw minɛ bɛ a ko la ka ban. Rwanda jamana maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ faliba min kɛra Rwanda jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko génocide rwandais san 1994 bolotigaw ni sendigaw yera siya woloma kɛlɛ min na Tutsiw ni Hutuw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲa k'a fɔ Faransi jamana kɔni kɛmɛ ka sigasigana ta ka ɲɛsin bi Paul Kagame ni a ka fanga mɔ Rwanda kiri ɲɛmaw yɛrɛw ye a jira k'a fɔ bibi na Faransi surasi mugan ɲɔgɔn na tɔgɔ bɛ olu bolo olu kɛmɛ ka sigasigana ɲɛsin minnu mɔ k'a fɔ faliba min kɛra Rwanda jamana kɔnɔ o sa ma min na Hutuw bɛ fanga na ni nazarala y'i jɔ ka Hutuw filɛ Tutsi bɔnɛni na a nin na ni Faransi faralen kun do o Hutu fanga kan ka Paul Kagame ka siya ndɔɲɔ ni k'u fa ko surasi mugan ninnu sen bɛɛ la wa bibi na u ye kiri dɔ dayɛlɛ ka ɲɛsin surasi mugan ninnu mɔ Faransi jamana kɔnɔ Rwanda procureur ni o ye jamana ɲɛmayaso ka kiri ɲɛmaa ye Richard Muhumuza ale ko kiri min dayɛlɛlen don k'a ɲɛsinnen don Faransi jamana maa mugan mɔ o kumana don nataw la olu b'a fɛ Faransi jamana a k'a lajɛ baarakɛ ɲɔgɔnya min bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka don o da fɛ u mago bɛ fɛn minnu na k'olu ɲini k'u bila u ka bolo ka walasa u ka sɛgɛsɛgɛli ka nɔgɔya u bolo sigasigana bɛ u ka jalaki yɔrɔw minnu na olu bɛɛ lajɛlen ka perepere latigɛ walasa Rwanda yɛrɛ bɛɛ fa a nana na cogo min na a bɛ se ka dɔn Faransi ta fa kɛra min ye ni a ka maa ɲɛma mugan ninnu ka kɛwalew ye o bɛ se ka dɔn Rwanda kaw ka procureur y'a jira k'a fɔ maa mugan ninnu kɔfɛ maaw bɛɛ la minnu tɛ surasiw ye nka maa ɲɛmaw don olu ka sigasigana bolilen don ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Tunisie jamana kɔnɔ tarata don novembre kalo tile 29 lajɛ belebele dayɛlɛ la lajɛ min kɛmɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kun yi Tunisie jamana mɔ walasa Tunisie bɛ se ka yiriwa barisabu ka d'a kan Tunisie a y'a ka wulikajɔw kɛ u ko min ma ko printemps arabu min senfɛ ni arabu jamanaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw daminɛna k'u ka maa ɲɛmaw gɛn a fɔlɔla Tunisie jamana de la wa ka bɔ o do la ka na bila bi la tiɲɛ don Tunisie jamana kɔni sera ka basigi ni arabula jamana caman ye olu sera k'u taw dalakuru nka a ye gwɛlɛya base Tunisie jamana fɛnɛ mɔ o de kɔsɔn bebe in na u kɛmɛ ka wele bila diɲɛ selekena ni setigi jamana baw a n'a warisobaw mɔ bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan dɛmɛ minnu ni olu bɛ se ka kɛ ka Tunisie bɔ sɛgɛ kɔnɔ o fɛɛrɛw de bɛna sigi sen kan ani a nafolow diɲɛ selekena ni warisoba Banque mondiale bɛɛ kɛnɛ kan nazarala tɔnba Union européenne ka wariso bɛɛ kɛnɛ kan ani farafina warisoba Banque africaine de développement BAD ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ Tunisie teri jamanaw minnu ye setigi jamanaw ye olu fɛnɛ bɛ yen Faransi maa ɲɛmaw olu bɛɛ kɛnɛ kan bawo n'a fɔra ko ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Tunisie jamana ma Faransi de b'a jɔyɔrɔ fɔlɔ la Algérie jamana ani Qatar jamana olu ye arabula jamanaw ye minnu fɛnɛ bɛɛ kɛnɛ kan olu fɛnɛ b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ dɔw ye a jira k'a fɔ maa minnu ye kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ye cakɛda baw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni u k'u ma ko investisseur privé olu fɛnɛ caman bɛ kɛnɛ kan ka bɔ nazarala ani Chine jamana kɔnɔ
nka Tunisie kɔni bilama tiɲɛ dɔ a mago bɛ wari la a ka se ka dɛmɛ nka fɛnɛ b'a fɛ sɔrɔko ta fan fɛ baara bɛ se ka kɛ siraw minnu ka kɛ n yɛrɛ ye bina k'u kan ni maa bɛ se k'i ka nafolo bɔ k'o don olu siraw dafɛ n'i tɛ nimisa a la e ka se ka bɔ i ka nafolo bɔlen numɔ Tunisie jamana fɛnɛ ka bɔ a numɔ u b'a fɛ k'o fɛnɛ ta k'o da maaw ɲɛkɔrɔ min bɛ se k'a to u b'u ka nafolow don u dafɛ o dɔ ye subahana mansin ko ta fa numérique o dɔ fɛnɛ ye sɛnɛko ta fa ye ani kɛnɛyako nasiraw Tunisie ma ɲɛmaw kɛmɛ ka baara bolodalen 140 de sigi sen kan min ni u ben'o dajira setigi jamanaw ani cakɛda baw la u bɛ se k'u ka nafolow don minnu naŋɛnɛmayali dafɛ dakuru ɲɛ kelen Tunisie mago jɔ bɛ euro wari miliyari 30 de la walasa a bɛ se ka bɔ sɛgɛ kɔnɔ a kun b'a ka sɔrɔ kɛ fɛn min na ni o kun ye tourisme ye maa minnu ni olu bi nisɔndiya ni damu ta munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ o n'an bɛ tiɲɛ bi bamanjiw fɛ san 2015 o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra maa fa de la Tunisie jamana kɔnɔ État islamique Bamaji jɛkulu fɛ o kɛra sababu ye ka nazara siran maa si tɛ nazaraw la bilen min bi kariya ka t'i da Tunisie ko a jidaw la bilen k'i bi fiɲɛ sumalenni sama ni k'i yɛrɛ daamu o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma